Balima bamanan kameno maliko nani maliko kanga fuleni wali mando be kata ukelengele na bela jele mafuya fo sigorola ka fonya na ko bisimila ka bi bamanan kuna funi soro lunkene kono mimi na wala li chamange awe maliki bareo anje fan were kibareo la al silamaya de meton ansaru nyajoro mali silameton ho conseil islamique du Mali manyama ani mali silame dine nyamo ka faranyo kanche kuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema anfa ani ankara moba Said Cherifla Ousmane Marani Haidara ayi basila ka bisimila aka demayala bangoni jangne bugula bamako sigida folo konana kabeni alamsadu Octobre kalo klemuga ani duru basila ka ukani mbonye mbido kadara min konana willa kana ambola dunya ka fo basila eduwe ni abe tamani kerefe katani wurudu ya fai kadiga klebi ya fanfan barawli cercle konana ambe awla dunya ka fo basila kadi unana kana ni mbonye nke kanyeshin karamo Haidarama wala sa joro kuramini o kalfalendo ala au conseil islamique du Mali manyama yakuna kana ofolo anu okokoroma doni wali ajira ala kalabana ka folike kanyeshi al-silame dine bunyamo bela jele mamunu be Mali kono kerengere ni ala karamo Haidarama kada ka chesiri bara sengebali nyina balila kanyeshi oluka dugu nyeta bara sabatilima silame dine korotali ani nyeta sira were korodonima luto siribe de ka soro no musa fomba bina munu wala Basila be tamani gafo kono barawle cercle la Segu jamanaka dugu koroba do dugu cela wala da fene do basilakaw balemaya mimme uni tamani zirifilakaw ni nyonje o balemaya mi korodo ni bonya ye basilakaw fe tamani Cherifla tamani na lamini futne yele mi manambe no ye Said Cherifla Ousmane Marani Haidara ye ka ken noro ye jien bela jelemo lada do silamaya demeto ansaru bi wale nyumando basilakaw fe zamzami yu demeni na alabara la lada fene do dine bulu fara nyemo fene bi fu kadana ya dalila zamzami yu ka ke groupement nyemaye ngamali silamaya nyemaya ba mingali fara la ho conseil islamique du Mali nyemaya basilakaw ya jira ka fo ni u dokera o nyemaye akaka ukana bonyama siginge silama bela jeleye Said Cherifla Ousmane Marani Haidara tokola sababu do badenya tamado siginyonya tamado kanubaya tamado wala nyumano ne bonyama sege amana dugu ko mina kono fet sega bonyama mina mawo anye dugu denye dugu tigi be dina kundigi be no e imamu ye aye dugu faranyonga gwatigi be faranyonga anjien folote nga kobi farakoka anga wuli ka boso faso kono anye tamaningaye ane Cherifla Ousmane Marani Haidara anye balemaye o te koye kwambe bitle la ka njo ka kuma janyere la o balemaya nude kono aya nyoru kanu aya mbunye kasi ahake dana aya ka bunye na ka makama na dambe aya bloki do angana kange bulu shinyore kamo nye hana ni koko bunye seroma na ngwami to ko ola a mati femwanye nga anyere anvare hado bangenya wade koson ka takabi ansaru furuba folila uka demena dana ya kono kanyeshi ambadenga na ambalma kema kana se leader spirituel musulman no lu fana ye tarikatiku ye mama be sufia kula shitigula ka faranyonga ka hatlaw ke kelenye ka sirfika enda ka ke uka kala manaye fakana se kosaina Mali dine tigi be silama ya hukumu kono ka ke hu conseil présent o be farale nyonga on jedo a donner famille ambado ale kele ka be sakoro parce que ala de yake aka sakoro nga ango anwana mena seme illa ka donner do taife anwana kana fareka ka andake idai ka Mali befo ka jenslama be wala nyumano ka bela jele fo on na kunwe ka dugo ke aye abe magwamina o ye mo ka ke kelenye anga nyonga no balmayala anga nyonga no tasira kele la hatlauka bato sirafe mayad la chugo sirafe ay weleli ke odema puma be no kera lafiya bena amma ko be anyaruka dugawla an fana mako ba ka dugawla Mali silamatonga faranyonga jakuluba ho conseil islamique du Mali manyema
Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara balemaw ka bɔ soyanfan fɛ ka na bɔ a ye k'u ɲɛ d'a kan a y'a ka nisɔndiya jira nka basilakaw y'a jira k'a fɔ nin ye ko ye min ni kɛli ka kan ka sabu kɛ Zamzam yo yɛrɛ ka cɛsiri ye a bɔ kɔnɔ ye kɔnɔ bɛ se ka yiriwa cogo min bɛn ni basigi bɛ se ka don kɔnɔdenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min sigi la a fura dama a ka wulikajɔ bɛn b'o mɔ faso n'a dafɛ dugu baara sɔrɔla ka kunjɛ ni dugawu don ye jamana basigili la. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita telila ka jɛkulu min ni o bɛ wele mouvement IBK kanu olu ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin sorasi den falatɔ ani yatimɛdenw ka fara sorasimuso cɛsabagatɔw ka minnu ni olu ka sotigiw ntanyana kɛlɛyɔrɔ faso kumabɔtɔ ni balofɛn caman dili u ye o bonya in dili a musaka tari jɔ fo sefa wari miliyɔn 25 la a dili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn arabadon ne ma Octobre kalo tile 24 Bamako sigida sabanan kɔnɔna na génie militaire la kɛnɛ ɲɛmɔgɔya o tun bɛ lakanako minisiri bolo Sadio Sidibe ani Numu Kone olu ka sɔrɔlenw don. Malo tɔni 40 ɲɔ tɔni 40 sukaro bɔrɔ 500 ani nɔnɔmugu bɔrɔ 500 ni o kasabi wari taara jɔ fo miliyɔn 500 ni kɔ ni a diba ye mouvement IBK kanu ye ka sangani kalo min ni a kɛrɛnkɛrɛnyara kɛrɛfɛden ani fo ka taa se fantanya kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ ni o bɛ bɛn mois d'octobre ma san o san balo ninnu dira denbaya ma surasi minnu tanyana k'u to faso kumabɔli ma min b'a to ka se k'u ka denbaya ni lahinɛ nin waati la ani fo ka taa se surasi denbaya minnu fana bɛ yen nɔ mouvement IBK kanu ka fɔ la ko nin bɛ bila kadara kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ jamana ɲɛma ka hakilina min b'a to fantanya bɛ se ka kɛlɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ ani kɛrɛfɛden. Surasi mun tanyana muso ni denw na kuma min mois de solidarité la bibi na an nana ni malo tonne 40 ɲɔ tonne 40 nɔnɔ bɔrɔ 100 sukaro bɔrɔ 100 kana di u ka service social ma a ka tilan o ni ɲɔgɔn cɛla la an ye donbolo min kɛ bi n'i y'a jateminɛ a bɛ taa miliyɔn 25 ani kɔ la. Mouvement IBK kanu a secrétaire général ni o ye Adamu Sidibe ye a y'a da don bakurubaya la mouvement IBK kanu ye baara min kɛ ka tɛmɛ ka ɲɛsin hadamadenya dɛmɛni kow ma ni minnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jihadi wale minnu kɛla boli kɛsi fo ka taa se mondoro ma ko mouvement IBK kanu wulila ka dɛmɛ ɲɛsin ni makofile ninnu bɛɛ ma kɛnɛ in ka honorable Beliko Ba ale fana ka nisɔndiya jira ni ka tila ka mouvement IBK kanu maaw fo ka nin hakilina ɲɛnama in na. Kalo tɛmɛnen na ka kɔn ni octobre kalo in ɲɛ an ye kalankɛminɛnw di sɔrɔsi dɔw minnu tanyana sɔrɔsi faso kumabɔli yɔrɔ la an ye kalankɛminɛnw di u denw ma o kɛra kan kɔnɔna na Dar es Salaam donc ka kɔn o fana ɲɛ Ogosagu attaque kɛlen an taara yen nɔ an ye dɔn caman di valeur bɛ taa fo 9 millions ɲɔgɔnna la donc bon an bɛ se k'a fɔ an bɛ ka continuer o sira kelen de kan nka a nana don solidarité kalo kɔnɔna na. Ne ye mun ye bi vraiment a ye n ja kojugu mouvement IBK kanu o ye mun kɛ n'a hakili la normalement malien bɛɛ kan k'u dɛmɛ dɛsɛbaatɔw u y'u dɛmɛ u m'a kɛ mois de solidarité kanu de mais u y'a daminɛ a mɛnna n'u ye Ogosagu tun ka kalan parti politique ma taa olu de taara fɔlɔ ensuite yɔrɔ caman bɛ u ye fɛn caman di an b'u fo. Ministre de la sécurité et de la protection civile ni o ye général Salif Traoré ye ale fana ka kumaw bakuruba bolila maaw ka fɔta kan min bɛ tali kɛ IBK kanu maaw foli la u ka nin hakilimaya in na min b'a to maliyɛnw bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na ni o yɛrɛ laɲininen don Mali saliya sunba fɛ ni ka tila k'a ɲini maa ɲumanw fɛ u ka se ka mouvement IBK kanu ka nin hakilina ninnu nadege cogo min na. N bɛ tasi bila kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin minnu binna olu kuma n bɛ IBK kanu mɔgɔw bɛɛ fo u ɲɛmɔgɔw n'u baarakɛɲɔgɔnw u n'u dɛmɛbagaw olu min ye nin hakili ɲuman in sɔrɔ n t'a siɲɛ fɔlɔ ye u ye ko kalenkan don k'u bɛna kɛ sisan laada ye waati n'u bɛ se ka na sɔrɔsiw n'u denw ani sɔrɔsi minnu tora la sécurité mɔgɔ minnu tora la olu ka denbaya mun b'u kɔfɛ k'olu dɛmɛ nin ye miirina ɲumanba de ye parce que n'a ye Mali sariya sunba yɛrɛ b'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ de ka kan Mali lakanali la tiɲɛ don dɔw bɛ yen olu b'u kalen olu bɛ fini don u bɛ marifa ta mais bɛɛ de kan ka Mali lakana i ka cogo la mɔgɔ caman wɛrɛ kan ka ni misali ɲɔgɔnna bato walasa u bɛ se ka sɔrɔsiw dɛmɛ finitigiw bɛɛ dɛmɛ cogo min na an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan
an bɛ se k'an ka jamana bɔ bolo la. Baara ninnu bɛɛ kuncɛla ni balodiw ye ni ka kɔni fanfare di Mali mɔgɔw ka folisen dumanw ye. Ministre secrétaire d'État a ye taama kɛ ka ɲɛsin Kidali marabolo kɔnɔna ma. Taama in yɛrɛ laɲini ye fɛn min ye ka se ka taa kunnafoni cari ani ka lafaamuyali caman kɛ faransikan ani arabukan kalanni ko o kun ka lajɛrɛ kun kan walasa u bɛ se ka u sen don cogoya min na baara in na. Minisiri n'a ka jamakulu u bisimilara bonya ni karama kɔnɔ Kidali mɔgɔbaw fɛ ka bɛn ni Octobre kalo tile 18 tɛmɛnen. Musa Fɔnba bɛna walawalali k'an ye. Ministre secrétaire d'État min ɲɛsinnen don kan wɛrɛw donni mɔ bala an ka jamana kalanko la ani Kidali marabolo ma ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye laadala ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw haminanko tɛ dɔ wɛrɛ ye ka se ka kunnafoni di jango hakili jagabɔ kɛnɛba min bɛna sigi sen ka Kidali mara kɔnɔ kalanko kunkan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna faranko arabu a ɲɛbila kumaw bɛ se ka sidɔn yanni hakili jagabɔ kɛnɛba cɛ u k'a ma ko atelier régional. Kidali marabolo ɲɛma ani laadala ɲɛmaw nisɔndiyara ka ministre secrétaire d'État bisimila Kidali mara kɔnɔ ka laban ka wale ɲuman dɔn kɛ jamana ɲɛmaw ye u ka cɛsiribaw la kalanko donni mɔ bala kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna faranko arabu hakili jagabɔ kɛnɛba min bɛna sigi sen kan a ka haminanko dɔ de ye ka se ka ni kura fiyɛ Kidali mara kalanko la min bɛ se ka to arabukan ni faransikan u bɛ se ka kɛ dɛmɛba ye Kidali mara mɔ Mali jamana kɔnɔ. An bɛ to Kidali marabolo kɔnɔ hali bi faransikan ani arabukan kalanni ko kunkan lajɛrɛ kadara kɔnɔna na ka bɛn ni Octobre kalo tile 19 de ye. Ministre secrétaire d'État min ɲɛsinnen don kalanko ma a ye marabolo kɔnɔ lajɛrɛ in baaraw nun don min bɛ tali kɛ nanzarakan ani arabukan kalanni ko kunkan. Mali marabolo 8 ni o ye Kidali marabolo ye a mɔgɔba caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Musa Fɔnba bɛna walawalali kɛ hali bi. An ka jamana kɔrɔyanfan marabolo n'o ye Kidali ye jamana kalanko ɲɛma dɔw bɛ munumunu zaalu la ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka minisiriso min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ kalanko mɔ maa min bɛ o kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ kan wɛrɛw donni mɔ bala kumaɲɔgɔnya in bɛ tali kɛ ale ni Kidali kalanko ɲɛmaw de ni ɲɔgɔn cɛ. La an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an nana Kidali an nana kuma bɛɛ lajɛlen b'a kalama an ka minisiriso ɲɛsinnen bɛ madrasaso ani kuranɛ kalanyɔrɔ olu bɛ se ka don da la cogo min na olu bɛ se ka yiriwa jamana fan bɛɛ lajɛlen jamana faamaw u ye baara in kalifa an na k'a fɔ baara in a kan ka fara Mali kalanso bɛɛ lajɛlen kan walasa kalan Mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen a ka sɔrɔ maa kelen kana sɔrɔ jamana in kɔnɔ yanni san 2030 cɛ n'o ye l'an 2030 ye o ka sɔrɔ maliden bɛɛ kalanna i kalanna tubabukan ani arabukan an ka baara ɲɛsinnen b'o ma o baara hukumu kɔnɔna la an nana Kidali yan bi kabiri an donna dugu kɔnɔ an ye fɛn min ye Kidali o y'an nisɔndiya kosɛbɛ Kidali dugutigilakaw alimaminakaw diinɛ ɲɛmɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen madrasa ɲɛmɔgɔw kuranɛkalan ɲɛmɔgɔw k'o fara Kidali faamaw kan n'o ye gouverneur n'a ka mɔgɔw ye Kidali yɛrɛ région kɔnɔna la dugu minnu bɛ yen ni préfet sigilen b'a la o préfet bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan kana se Kidali académie ɲɛmɔgɔw ani kapu ɲɛmɔgɔw an n'olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Kidali gouvernorat kɔnɔ ka jɛmunba sigi jɛmukan min kan fila kalan Kidali a bɛ lahalaya min na kan fila kalan Kidali a bɛ se ka yiriwa cogoya min na kan fila kalan Kidali a bɛ se ka fara jamana kalan tɔw kan cogoya min na o hakilina ninnu u bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na fɛɛrɛ min kan ka sɔrɔ la donc bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ an sewalen don an ye min ye Kidali Kidali cɛ ani muso bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ b'an dɛmɛ baara in na u bɛ baara in jiri fɛn o fɛn ye Kidalikaw ka hɛrɛ ye fɛn o fɛn ye jamana ka hɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen y'i bolo di ɲɔgɔn ma o ko in na u bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na donc o de y'an nakun ye Kidali bi. Hakili falenfalen in sera ka dankɛnɛmaya ni kalanko minisiriso a bolofara min ɲɛsin bɛ kalanko ma secrétariat d'État o ɲɛma ka cɛsiri ani baarabolodalen min ɲɛsinnen don kan wɛrɛw kalali mɔ o ɲɛma ka cɛsiri ka taa se Mali duguma kalansow ɲɛnabɔli ɲɛmaba ani Kidalikaw ka académie d'enseignement ɲɛma olu de jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko in ka se ka dankɛnɛmaya u bɛɛ lajɛlen dalen don a la k'a fɔ faransikan ani arabukan olu ka fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kalansen ye denmisɛnninw kun Kidali mara la a bɛ se ka nafaba lase Kidali mara mɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ hakili falenfalen in senfɛ Kidali mara politiki ɲɛmaw jamana tɔgɔla nɔnabilaw ni diinɛ ɲɛmaw ni laadala ɲɛmaw musolakaw ka jɛkulu ni denmisɛnninw ka jɛkulu ani madrasa kalan karamɔgɔw ka tɔn olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ.
nɛgɛ juru sɔrɔ sira cakɛda Orange Mali a ka adamadenya dɛmɛtɔn Fondation Orange Mali u ye u ka ladala kɛnɛ dɔ sigi sen kan don min ni a bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ o don kadara kɔnɔna na u ye don min yɛrɛ tɔgɔ da ko journée de solidarité an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Fondation Orange Mali a ma ɲɛma caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara jamana in yɛrɛ mɔgɔba camanw kan Baba Keita ani Alhamidou Badini olu ka sɔrɔlenw don sefa wari miliyɔn 700 n'a kun kan fɛn o de bɔra Fondation Orange Mali yɔrɔ ni ka doni dɛmɛ da fɛ a ka ni don kama mun bɛ wele ko journée de solidarité balo kalaminɛw kɛnɛya matarafalanw bolimafɛn mun bɛ banabagatɔ ta fo ka taa bila lujuratɔw ka moto la o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ o dɛmɛ de kɛra Fondation Orange Mali fɛ ɲɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kadara la ni nin y'a ta ko 25nan ye wa wulikajɔ caman bolo dalen don fɛ san mun bɛ kɔnɔna na baarako nasiraw fɛ ani dɛmɛ binankun kan cogo min na maaw bɛ se lafiya sɔrɔ ka don o don ɲɛnɛmaya la. An bɛ weleli kɛ maliyɛnden bɛɛ ma surtout entreprise minnu bɛ yen an b'a ɲini u fɛ bɛɛ k'i ka fondation créer ni bɛɛ y'i ka fondation créer n'a y'an bolo di ɲɔgɔn ma je pense que an bɛ se ka gɛlɛya gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ sɛgɛn ni fɛn na an ka se k'u dɛmɛ yala lafiya bɛ se ka na cogo min. Fondation Orange de y'an dɛmɛbaga ɲɛnamaba ye n'an ye fɛn fɛn f'u ye k'u k'an dɛmɛ a ka ca Ala fɛ u b'an dɛmɛ ka se f'a dan na donc o de ye ne sen kɛnɛ in kan yan bi sabu ka d'a kan an bɛ mois min na n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ala an y'an ka bataki dɔ ci Orange Fondation ma an ka muso minnu bɛ yen n'o ye veuve ye ani an ka orphelins ani an ka muso lajabalen an b'a fɛ k'u dege safinɛ dilan na n'u b'a fɔ ma ko saponification donc u ko an ka kɛ k'u b'an dɛmɛ parce que semaine dɔ bɛ yen n'o ye semaine laban ye n'u b'a fɔ ma ko semaine de l'emploi et de l'entrepreneuriat an b'a fɛ ka formation in k'o kɔnɔ donc o formation in fana musaka bɛɛ lajɛlen Fondation Orange de y'an dɛmɛ a la o de ye ne sen kɛnɛ in kan yan bi comme u b'a fɔ bonya bɛɛ bonya ma segi bɛɛ. Ni kɛnɛ bonya tun bɛ maa min bolo o de ye ɲɔn dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli minisiri ye n'ale waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin Fondation Orange Mali ma ɲɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo sigikun n'a laɲiniw a ye ɲɛfɔli jɔnjɔn fana kɛ o kan jama ye. Ne bɛ se ka min fɔ en tant que ministre de la solidarité foyi gɛlɛman de ma anw sɔrɔ Mali kɔnɔ yan nɔ ni olu jɔyɔrɔ ma ye a kɔnɔ u jɔyɔrɔ an kɛrɛfɛ u y'an dɛmɛ dɛmɛ bɛ kɛ cogo min na u y'an dɛmɛ k'an danbe to an na u m'a kɛ dɛmɛ ye waso bɛ dɛmɛ min kɔnɔ donc an bɛ kɛlɛ min na a kɛlɛden ɲumanw de don hali bi an bɛ ka min kɛ tan ɲɔgɔn fɛ Ala ka dɔ fara a kan san o san Ala ka dɔ fara a kan san o san ne nin kuma bɛ fɔ fana fɔ n ka parrainw ni marraines bɛɛ fo ka ɲinan san yɛrɛ marraine fo fɛn o fɛn kɛra a kɔnɔ o y'ale ka kunnadiya de ye an b'a fo o la a ma bala na fana. Fondation Orange Mali ka baarakɛlenw san kɔnɔ o jaw yirala maaw la ni kɛnɛ kan ani ɲɔgɔnlɔn munumunu salo kɛra o kɔfɛ ka dɛmɛ ta ka di maaw ma minnu n'a ka kan ni ka sɔrɔ ka jaw ta ka ni baara bɛɛ kun cɛ. DP World ani CMDT ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u jɛra ka ekɔliso Zanjakɔrɔ Dunbiya o jɔli baaraw latigɛ Mafɛlɛ Farankurara o commune rurale kɔnɔna na Buguni cercle la ekɔliso in an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a kolomo karili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn alamisadon octobre kalo tile 24 de ma mɔgɔba caman o tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na i n'a fɔ komi CMDT cakɛda maa ɲɛmaaba ani DP World o fana cakɛda maa ɲɛma ka fara ekɔliso in o yɛrɛ ko ɲɛnabɔbaw maa ɲɛmaw kan Amadu Kamara ani Seydou Ɲare olu de ka sɔrɔlenw don. Zanjankoro Dunbiya a tɔgɔla ekɔliso min bɛ Mafili Farankura commune rurale kɔnɔ Buguni cercle la ale la kurayali baaraw kolobo karili kɛra nisɔndiyaba ye a dugudenw a n'a yɛrɛ mara kafo maaw bolo min bɛɛ lajɛlen kɛra DP World ale ni CMDT ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na. Bi kɔni Ala ye an se Mafila yan bi ka d'a kan ɲɛmɔgɔw y'u hakili to an na an ye wele d'aw kan mairelakaw ye wele d'aw ma. U ye fɛn ta ka di maire ma maire y'a ta ka di nin dugu ma ka d'a kan commune nin kɔnɔ ni maire sigilen bɛ dugu min kɔnɔ maire bureau bɛ dugu min na n'o ye Faragaran ye o tɛmɛnen kɔ dugu min filɛ nin n'an bɛ yan ale de dalen bɛ o duguw ka jama la classe 3 dɔrɔn de tun bɛ yan
u nana laɲini kɛ ne fana laɲini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ u ye layɔrɔ min ta ne bɛ u nana layɔrɔ dafa alhamdulilayi o kɔni an b'o o ɲaga de kɛnɛ kan bi an sawara kosɛbɛ. A nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka s'a dan na parce que an ka problème ba tun ye kalanso ye ni mɔgɔw sɔrɔla ka na kalanso di ma o tuma an bɛ se k'a fɔ n ko tare alhamdulilayi rabil alamina donc an ye kalanso sɔrɔ an nisɔndiyara fo ka fɔ a to ten. Depuis Wardu maa ɲɛma a nisɔndiyalen nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen in kɛlen ale ka cakɛda fɛ ka ɲɛsin mafilikaw ma a bɛna kɛ sababu ye ka degun ni gwɛlɛya min tun b'u kan kalanyɔrɔko la ka belebele bɔ o la. Hakilina min kɔni y'an bila nin na o hakilina in bɛ bɔ kabini siège yɛrɛ de la Dubaï parce que siège la yen nɔ olu y'a faamuya k'a fɔ ko baara nin kɔnɔna la an bɛ baara min na a kɔnɔna la a tɛ dan na dɔrɔn i kana dugu la ka na i ka affaire ɲɛnabɔ ka wari ta ka taa donc ɲɛmɔgɔw ɲɛna kɔni n'i kɔni bɛ fɛn sɔrɔ yɔrɔ min na i kan k'i jija dugudenw minnu fana bɛ yen nɔ olu fana ka se ka nafa sɔrɔ i ka baara in kɔnɔna la n'an bɛ baara kɛ jamana o jamana na n'an bɛ fɛn sɔrɔ a jamana na a ka kan fana an ka jamanadenw fana ka sɔrɔ lajɛ o yɔrɔ la u n'u ka hɛrɛ k'o lajɛ o yɔrɔ fana na. Nin lakɔliso in dɔ farali a baaraw kan n'a sɔrɔla CMDT ale ni depuis Wardu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na a bɛ tali kɛ kilasi 3 jɔli ani u kɔnɔminɛnw na n'o ye tableaubanw bureau bloc sanitaire olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw min musaka bɛɛ lajɛlen bɛ taa CFA wari miliyɔn 41 n'a nɔkanfɛn na. An ye nin min kɛ a dɔrɔmɛ 1 kɔni ma bɔ CMDT kun. Mais an y'a laɲini kɛ a san 2 ye nin ye ka depuis Ward kelen tɛ ka lettres ci an ka partenaires caman ma u k'an dɛmɛ an ka se ka infrastructure ninnu kɛ nin kelen min kɛra a musalaka bɛ taa parce que salle de classe 3 de don classe 3 ani direction salle directeur ka bureau kelen ani magasin ani latrine ka panneau lampadaire solaire k'a la salle bɛɛ lumière b'a bɛɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen nana bɛn CFA miliyɔn 40 ani 160 de u k'a minɛ ka ɲa an b'a n'a minɛna ka ɲɛ n ko de bɛ courage d'u ma u ka na fɛn ninnu ka na fɛn wɛrɛ k'an ye mɔgɔ wɛrɛ ka na parce que an ye nin kɛ dɔw fana bɛ n'a ye u b'a fɔ ninnu ye nin kɛ an fana bɛ se ka dɔ kɛ mais u k'a minɛ ka ɲɛ n'u y'a minɛ ka ɲɛ a bɛ don wɛrɛ ta nɔgɔya o bɛ u ka laɲini wɛrɛ sabati. Hakili jiginna ka a yira la k'a fɔ ko DP Wardu ale ye cakɛda ye min bɛ Senegalikaw fɛ yen n'a la kodɔnnen don diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ donnibataw ka bɔ diɲɛ kɔgɔjidaw la ni k'i kunda n'a ye farafinna gun kan cakɛda sabanan don diɲɛ kɔnɔ min sɛbɛkɔrɔla kodɔnnen don kosɛbɛ wa a bi jamana 50 o n'a nɔkanfɛn kɔnɔ an bɛ don min na ko bi DP Wardu walima Dubai Port de Dakar a ka bolofara ka ca farafinna dugubaw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw kɔnɔna na n'a bilara senga san 1990 waatu wa cakɛda min don sanni feere ni donibata o y'a taabolo ye. Bamako sigida 5nan maire Amadou Ouattara ani a tɔɲɔgɔn kɛ maire min ka bɔ commune Parcelles Assainies de Terre de Dakar o kɔnɔ Senegali jamana kɔnɔna na ni o ye Musa Si u jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka Bamako sigida 5nan bolola baarakɛlaw ani jagokɛlaw ka sugu ninnu don n'u k'a ma ko foire ka bɛn ni alamisa don Octobre kalo tile 24 ye musow tɔgɔ la so kɔnɔna na Sabalibugukaw fɛ yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔba caman tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ komi bolola baarako o minisiri o de kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya ta mɔgɔba wɛrɛ fana min tun bɛ o ye Senegal jamana ka lasigiden min bi an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ Boubacar Traoré ani Ibrahim Koulibaly olu ka sɔrɔlenw don. Ni foireba in hakilina tara min ye Assemblée permanente des chambres de métiers du Mali maaw fɛ Bamakɔ commune 6 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na min b'a to u ka bolola baarakɛlaw bɛ se k'u labɛn ka bɛn ni siyama 2019 min kunkan bɔlen don sɔnni. An y'a ye semaine commune 5 ye innovation dɔ kɛ Sénégal délégation dɔ nana parce que n'u bɛ jumelage la u ka ca mɔgɔ 30 ye ka n'u dɛmɛ donc a biti ye ka denmisɛnninw ka artisanw labɛn surtout artisan denmisɛnnin minnu dogolen an tɛ minnu dɔn hali kɔrɔbalen minnu dogolen an t'u dɔn k'u labɔ donc hakili an y'o laɲini min kɛ o sabatira
parce que commune kelen na nya mɔgɔ kuraw ye commune commune bɛɛ la mɔgɔ kuraw bɔra minnu ma de ka bɔ kɛnɛ kan donc an bɛ se ka fɔ a kɛra nisɔndiya kɛnɛ ye. Commune 5 ta kɛra a dama ko ye k'a sababu kɛ commune 5 mairie maaw kɔni ni Dakar quartier min bɛ n'a a bɛ wele ko commune parcelle Asseni de terre de Dakar olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to commune 5 ka nin foire in bɛ se ka kɛ koba ye cogoya min na. An bɛ deli k'a fɔ Mali ni Sénégal ye kelen ye bon pour que k'o waliya nin n'a ɲɔgɔnnaw de don awa ka nin espace fashion dilan pour que jagokɛlaw artisans olu ka se k'u ka seko n'u seko bɛɛ o bɛ se fɛn o fɛn na ka kɛ k'o yira jamana pour que awa a ka dɔn k'a fɔ o bɛ cɛsiri mun na jamana kɔnɔ an y'a yira k'a fɔ n'an ye artisanat dɛmɛ a bɛ dɔn k'a fɔ k'an bɛ ka emploi baara de yiriwa jamana kɔnɔna na parce que an b'a dɔn k'a fɔ olu bɛ mɔgɔ caman parce que min kɔrɔ y'a fɔ i mana du o du ta i b'a sɔrɔ artisan b'a kɔnɔ donc du si tɛ Mali kɔnɔ ni artisan tɛ mun kɔnɔna na donc u n'a bɛ wolo de donc o bɛ se a la mais ka ni espace ɲɔgɔnnaw créer pour que u ka se ka dɔn. Wa ministre ka ciden min kun bɛ kɛnɛ kan ale y'a ka nisɔndiya yira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma olu ka département na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ nin hakilina sugu ka se ka dɛmɛdon kɛ u ye. Marraine yɛrɛ fɛnɛ min kun bɛ kɛnɛ kan ale fɛnɛ ma tɔtɔ ko la a ka nisɔndiya fɛnɛ kɔnɔna na. Marraine y'a taara ka di ne ma Adama Traoré ko k'a ta ka di galadonna ma parce que galadonnaw n'i y'a yɔrɔ o yɔrɔ i mana taga an mana taa foire la an mana taa yɔrɔ o n'u b'a fɛ ka fini don u b'a fɔ ko Mali gala donc o kelen bɛ sababuya ye u ye marraine ta ka di yan a diyara n ye a bonyana ma ayiwa an tilala tuguni ka Sénégalais fana wele olu fana an ka denbajala b'olu fana bolo olu fana nana ka na an dɛmɛ a baara la commune 5 la a diyara n ye a bonyana ma. Lajɛ in kun cɛra ni min ye sa o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka tanti ninnu n'o ye sugubulon min bɛ a kɛnɛ kan ka se k'o yira maaw la sanni feere fɛn minnu bolo dalen don a ko kɔnɔna na ani an ka dɔnkilidalaŋanaw ka fɔli dumanw. O b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba bɛ na minnu lase an ma an ka jɛ. Jamaba de bɔra ka nisɔngoya taama boloda ka bɛn ni Alamisa Octobre kalo tile 24 ye Laginɛ faba Konakiri duguba kɔnɔ bɔlɔnjama minɛna ka sabu kɛ jamana ɲɛma Alpha Konde b'a fɛ ka yɛlɛma donni min kɛ jamana sariya sunba la fangasinamatɔnw kɛmɛ k'a ye k'a fɔ a b'a fɛ ka mandat sabanan de kɛ san 2020 Alpha Konde ka taa ka bɔ an kunna mandat la kɛlen kɔfɛ i kan ka taa Laginɛ Konakiri jamana mago bɛ maa ɲɛma kura de la sanda ye bɔli kɛ Laginɛkaw ka siya min wele ko susu olu ka kala amulanfe o kɔrɔ ye k'a tɛ sira sɔrɔ ya o caman de kun bɛ ka fɔ nisɔngoya taamanaw fɛ dɔw kɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ Alpha Konde kɛn bɛ diyagoya fanga tigilama ye k'i si kɛ fanga na tɛna jɛ ni a ye yurugu minnu b'i ka fanga kɔnɔ a nege bɔ bɛ Laginɛ ka den la an bi lamɛn bɛ k'an ka nisɔngoyaw de jira an ka nisɔngoya taama in senfɛ fangasinamatɔ ɲɛmaa damadɔ i n'a fɔ Sidiya Ture Kabele Kamara Selon Dalen Jalo olu kun b'u ka dakabana mobiliw kɔnɔ minnu zanfɛla bi dayɛlɛ u y'u kun bɔ o fɛ ni ka nisɔndiya ni jama ye k'a jira k'a fɔ Laginɛ Konakiri bɛɛ lajɛlen de bɔnbɛ bi k'a jira k'a fɔ jɛnti kɛ ni Alpha Konde ka mandat sabanan ye jɛkulu min kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ a bi ŋwara da Alpha Konde ka mandat sabanan ɲɛ n'o ye FNDC ye a ma ɲɛmaw u ka wele jaabira Laginɛ ka den fanba fɛ k'a sabu kɛ u ka maa dɔw minɛ bɛ k'u datugu tarata u ka kiriw jaatigɛra k'a jira k'a fɔ u bi kaso kɛ Sano Abudaramani bɛ maa minɛnenw na Eli Kamano bɛ maa minɛnenw na o de kosɔn u tɔɲɔgɔnw ye a jira nisɔngoya taama in senfɛ k'a fɔ u bila yɔrɔ tɛ kaso ye Faya Milimono ni ale ye bloc libéral maa ɲɛmaa ye ale ko a b'a ɲini Alpha Konde n'a ka fanga fɛ maa minɛnenw bɛɛ lajɛlen ka bila. Farafinna tile bi yanfa jamana seeginw minnu jɛmɛ wari siya kelen na CFA Union économique monétaire West Africaine na UEMOA a sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw kan ka fara ɲɔgɔn kan Novembre kalo la a tile 11 kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka hakili jagabɔ kɛ min bɛ se ka to surasi kulu kelen bɛ se bɔ ka lakana boloda wale kɛlen ka fara farafinna tile bi yanfa jamana seeginw na saba kan Mali, Burkina ani Niger k'u dɛmɛ bɛmanjiya walew kɛlɛli la kɔrɔfɔ in bɔra Konwarikaw ka minisiri da minisiri min ɲɛsin bɛ surasiya ma n'o ye Ahmed Bakayoko ye a ko Novembre kalo tile 11 ɲɔgɔn kunbɛn min bɛna kɛ UEMOA surasi ɲɛmɔgɔw fɛ a n'a kɛ sababu ye Senegali kɛlɛ bolo Konowari kɛlɛ bolo o ka fara Mali ni Burkina kɛlɛcɛw kan k'u dɛmɛ bɛmanjiya kɛlɛ la
Ahmed Bakayoko ye a jira k'a fɔ ko in kan ka kɛ teliya la ni ko ma jamana ɲɛmaaw ta u tɛgɛ mɔ ni kɛlɛbolo in ma bɔ san 2019 labanda in na a bi bɔ san 2020 san kura daminɛ. Ahmed Bakayoko ye a jira k'a fɔ jateminɛ bɛna kɛ jamana 3 fa dɔw de fɛ a danjɛw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali danjɛ, Burkina danjɛ, Niger danjɛ ka kɛlɛbolo ninnu ɲɛsin yen mɔ Bamanjiw ka se ka kɛlɛ ye. A na kɛ sababu ye kɛnɛba langolo min bɛ yen ni maa tɛ yen ni Bamanjiw bɛ ka mataamaw kɛ a yɔrɔw la ka maaw ka basigi tiɲɛ o kɛnɛ langolonw ka labɔ surasiw la ka Mali jamana, Niger ni Burkina surasiw dɛmɛ. Ko fɛnɛ na kɛ sababu ye ka fiɲɛbɔda dɔ di nin jamana 3 surasiw fɛnɛ mɔ Bamanjiya wale kɛlɛ la. Ni hakilina in dara farafina tile bi yanba jamana 15 communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka ɲɔngumɛ tɛmɛnen de senfɛ min kɛra Burkina Faso la Ouaga septembre kalo tɛmɛnen. A senfɛ jamanaw minnu ni farafina tile bi yanba cɛcɛ ka jamanaw bɛ danbɔ n'olu ye kwajima yɔrɔw ye yɔrɔ nɛɛmaniw i n'a fɔ Konowariw n'u ɲɔgɔnnaw ka taa se Senegalw ni Beninw ni Togow mɔ u yɛrɛw de y'a laɲini k'a fɔ u b'u baden jamanaw dɛmɛ Bamanjiya kɛlɛ a man ka ye k'a to jamanaw kelen bolo u yɛrɛw y'a ɲini yɛrɛ G5 Sahel kɛlɛbolo min bɔlen don ni fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ ka kwajima yɔrɔ jamana ninnu fara jamana 5 kan. Farafina ni Irisila ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn bɛ ba min kun bɛ senna Irisila dugu balasosi a kun kɛra Alamusa Octobre kalo tile 24 tiɲɛ don kuma fanba kun bɛ ka boli sɔrɔ yiriwali nasiraw kan nka farafinama ɲɛmaaw ni Vladimir Putin ni ɲɔgɔn cɛ da kun tɛ se ka de Bamanjiya wale kɛlɛ kan o de kosɔn bibi in na farafinama ɲɛmaa caman de ye wele da ko Vladimir Putin ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'i sen don Bamanjiya wale kɛlɛ la u ka jamanaw kɔnɔ o kumana don nataw la ni Irisila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin y'a ka kɛlɛcɛw bila kana farafina cɛcɛ kana jamanaw na k'u dɛmɛ ka Bamanjiya wale kɛlɛ u man ka bala maa la n'u yera Libi fana Bamanjiya wale kɛlɛ la Libi ka Libi basigi o man ka bala maa na. Vladimir Putin y'a fɔ ka jɛya farafin ɲɛmaaw ye a fɛ yen sosi u ka sigi senfɛ a ko Bamanjiya a bɛ ka walankata bi farafina jamana caman kɔnɔ manganiya jugu minnu bi tiɲɛni kɛ danjɛw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ ka walankata farafina jamana caman kɔnɔ a ko wa surakaw ka wuli ka jɔ min kɛra n'u k'a ma ko printemps arabu a ye kɔlɔlɔba se farafina arabu jamanaw mɔ ni o ye farafina gɛɲɛ ka yanf'a ye a ko hali bi jamana bɛ jamana la arabu jamanaw la farafina g'u ka gɛɲɛ ka yanfa in fɛ olu ma se ka basigi n'i ye Cadi yanfa ta babolo min fɛnɛ bɛ yen Bamanjimaw t'an bɛ yen kɛ u ka ɲa de ye Shebabulakaw bɛ yen Boko Haram bɛ yen Al-Qaïda bɛ yen État islamique bɛ yen Vladimir Putin ko k'o de kosɔn a ka kan Irisila ni farafina u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka wale in gɛlɛ wa Irisila Vladimir Putin ka fɔ la kunnafoniw de bɛna tɛmɛ farafina surasi ɲɛmaaw ni Irisila surasi ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ka laban ka farafina surasiw ka dɔndaw ka wuriya Bamanjiya wale kɛlɛ cogoyaw la kɛnɛ in senfɛ Burkinakaw ka jamana ɲɛmaa Rochmark Christian Kabore ni ale ye G5 Sahel ɲɛmaa ye bi a y'a ɲini Vladimir Putin fɛ diɲɛ selekena ni setigi jamanaw minnu bɛ ka jɛra k'a fɔ u bɛ ka Bamanjiya wale kɛlɛ farafina cɛcɛ kana jamanaw na a ka fara olu kan u ka ye ɲɔgɔn da fɛ Idrissa Déby Itno Tchad jamana ɲɛmaa fɛnɛ ka wele kɛra o kelen ye nka maa dɔ bɛ yen maa fa munyanenba don Irisila jamana taacogo kunkan ko Arnaud Khalika ale ko maaw tɛ min kalamɔ Irisilama ɲɛmaaw ye a ɲini ɲɛjugu ɲɛɲuman diɲɛ selekena ni setigi jamanaw fɛ minnu da bɛ G5 Sahel ko kuma na k'a bi fara u ka jɛ ka G5 Sahel ko in sigi sen kan ko setigi jamana ninnu banna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi k'a fɔ Irisila t'i sen don G5 Sahel ko la farafinama ɲɛmaaw y'a ɲini fana Irisila jamana fɛ k'a fɔ farafina tɔnba Union africaine kun ye laɲini dɔ kɛ diɲɛ selekena ni tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité jamana 15 fɛ k'a fɔ Libi manga banni na farafina da ka don a la baw Libi bɛ farafina gun de kan hali u kɛn bɛ ka Liban jamanaden min da k'o kɛ surnani donba ye ko Hassan Zalame ni maa dɔ bɛ se ka fara o ka farafinden la u ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka Libi manga da ko diɲɛ selekena ni tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité jamana 15 banna o mɔ ko kumana ko Vladimir Putin k'i jija o ka se ka ɲɛnabɔ farafina da ka don Libi manga banni ko la baw Libi kɔlɔlɔ de yɛlɛmɛ farafina cɛcɛ kana jamana caman kan. Congo Kinshasa jamana ɲamakɔrɔ Joseph Kabila Alamusa a ka fanga ɲinindɔ PPRD ma ɲɛmaaw ye a ɲini a fɛ k'a tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ min na ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ in banna k'a bɛ se ka politiki daminɛ o kɛra sababu ye maa minnu zɔmin ka jan ni olu dɔw kun ko Joseph Kabila bɛ laban ka segin ka na jamana ɲɛmaaya la san 2023 k'olu ka jate kɔrɔ don Front commun pour le Congo FCC jamana ɲamakɔrɔ Joseph Kabila kun ye fanga ɲinindɔw de fara ɲɔgɔn kan k'o jɛkulu sigi ni k'o kɛ a ka maa jiralen dɛmɛbaa ye o ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ni o ye Emmanuel
Ramazani Shadari n'a ma ɲa k'a fɔ o ma se ka sira sɔrɔ a labanna ka maa min dɛmɛ o kɛra Félix Tshisekedi ye ni ka sɔrɔ k'i dɛn o kɛrɛfɛ ka wasaden caman sɔrɔ ka tɛmɛ o ka wasabulon 2 kɔnɔ ani jamana marabolo wasabulon fo ka taa se marabolo ɲɛmaaw ma o bɛ sin ka mara segi jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka fanga ɲinindɔ mɔti bawo olu ka mara bɛ jateminɛ wasaden caya de la fanga ɲinindɔ fɛ wasabulon kɔnɔ. Front commun pour le Congo maa min bɛ a ɲɛmaaya la ale de ye nin dantigɛli kɛ k'a fɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ banna jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ye a ka segin ka na fanga ɲinindɔ kɔnɔ u kɛn bɛ ka jɔyɔrɔ dɔ dayɛlɛ a ye a bɛ kɛ fanga ɲinindɔ ɲɛmaaba ye. Jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila yɛrɛ a bɛ wasabulon kɔnɔ wasabulon 2nan sénateur ka wasabulon a bilan bɛ o jɔyɔrɔ in na a si kɔnɔ bawo yɛlɛma dɔw de kɛra sariya nasara ka k'o k'a ye yan'a ka bɔ fanga na a ka fanga ɲinindɔ fɛ sénateur à vie maa dɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala san 2023 ni Félix Tshisekedi ye san 5 kɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila bɛ sɔn k'i kanbɔ ka na jamana ɲɛmaaya la wa. Front commun pour le Congo a ɲɛmaaba kɔni ye a jira k'a fɔ foyi tɛ sariya sunba kɔnɔ min bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila bali a k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini. Botswanakaw ka jamana ɲɛma n'o ye Mogwesi Mazizi ye ale de kɛra jamana ɲɛma ye san 5 araba Octobre kalo tile 23 a ka fanga ɲinindɔ ye wasaden fanba sɔrɔ wasabulon kɔnɔ o bɛ sin k'ale min ye fanga ɲinindɔ ɲɛma ye k'a kɛ jamana ɲɛma ye ten. Jamana sanfɛ kiiribulonba ɲɛma ye jɔ k'a jira k'a fɔ jaabi labanw bɛ ale de kɛ sebaa ye jamanakuntigisigi kalata la. Sigiyɔrɔ 57 minnu bɛ wasabulon kɔnɔ a ka fanga ɲinindɔ ye 29 sɔrɔ. Mogwesi Mazizi si bɛ san 58 na a nana Botswana ɲɛmaaya la san 2018 ka sababu kɛ Lamkama ale min kun ye jamana ɲɛmaa ye a ka kumaw kun dafara mandat la jamana ɲɛmaaya la a kun ka ka a ka wala sɛmɛ kalata kɔni ma se ka labɛn a kuma Lamkama ka fali nka sariya ye a ɲini Lamkama fɛ a ka wala sɛmɛ maa wɛrɛ ka na a nɔ na o de y'a to Mazizi kɛra jamana ɲɛmaa ye nka Lamkama yɛrɛ n'a labanna ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka sababu kɛ a n'o kun bɛ fanga ɲinindɔ min kɔnɔ n'o ye BDP ye o ye da tan ka bɔ ni ka taa tɔgɔla fanga ɲinindɔ sigi senga ka sababu kɛ ale yɛrɛ bolo Mogwesi Mazizi maa jamanen do ale ye sira o sira ti n'o kun bɛ kɛ lafiya ye Botswana jamana ma ko a nanen y'o bɛɛ lajɛlen lanɔgɔ wa jamanakuntigisigi kalata yɛrɛ senfɛ a kun ye wele da ka ɲɛsin kanubaw ma k'u kana kala ta a ka fanga ɲinindɔ maa ye. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲɛ kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma laseli nata ni ala ma baasi wɛrɛ kɛ aw ni Musa Fuma de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna ma.